N badenw, Sɛki Ali Badara Sangare a n'a ka cɛdenw, u ka munumunu salo kɔnɔna na, u ɲɛsin Ɲamakɔrɔ ma. A balimakɛ a n'a terikɛ n'a jɛɲɔgɔn, n'o ye Imam Maliki So ye. Ayiwa, i ka dɔn k'a fɔ Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ, Sɛki Ali Badara Sangare a n'a balimaw, u nana foli kɛ Maliki So a n'a balimaw la. Dakuruɲɛ fila min nɔgɔyara a ma ye ka mɔgɔw wele ka na jogo ma, ka na bɛn ma, ka na keleya ma. Dakuruɲɛ fila min sɔrɔ kɛnɛ kan, an ka jɛ ka Media HPM ka o ja ninnu lajɛ, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, k'an ka dɛmɛbaga ye, karamɔgɔ ka mɛn an ɲɛfɛ, k'an yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ala kana kɛ nanfigi ye, Ala kana bɔ an na. Maliki So, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, a n'a ka denbaya sanu bɛɛ lajɛlen. A balimakɛ Ali Sangare, an ka jɛ k'an ɲɛma da Media HPM ka ja sɛgɛsɛgɛliw fɛ, inshallah rabbi taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayiwa, silamɛw, an bɛ fɔlɔ, an bɛ Ala fo. Naam. Ka Ala barikada. Ka Ala waleɲuman dɔn. Sangare. Alimami, su in na. Naam. Ka bɛn nanzara kalo tile 6. San kalo 2nan. Naam. 2023. Tiɲɛ, o don. An bɛ Mali kɔnɔ yan. Naam. An bɛ Bamako. An bɛ Ɲamakɔrɔ. Tiɲɛ, Sangare. An bɛ an balimaw fɛ yan. Naam. N'o ye an balimakɛ. A n'an terikɛ. Naam. A n'an jɛɲɔgɔn n'an kanuba. N'o ye Maliki So. O don. Ani a kɔrɔw. A n'a dɔgɔninw. Naam. Ani a ka denbaya sanuma bɛɛ. Tiɲɛ. Su in na, an nana an ɲɛ da u kan. Allahu akbar, Sangare. Alimami, nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye. O don. Wa an bɛ cɛba ka so. Cɛba min kɛra Ala ka jɔnbaw fɛ. Tiɲɛ. Ni dusukun ɲumanya ye. Wallahi. Ani baara ɲuman ye. Siga t'a la, Sangare. Fɔlɔ, an bɛ foli ɲɛsin karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Naam. Maliki balima minnu bɛ yan. A kɔrɔ minnu bɛ yan. N'o ye Sidina Usumani n'a balimaw ye. Nin kɛnɛ in kan, an b'u fo. Ayiwa, ni foli ka kan. An balimakɛ yɛrɛ bɛ yan. Naam. N'o ye Sanba ye. A ye an kanu Ala jate kama. Ani n kɔrɔkɛ ni, ayiwa, n balimakɛ. Naam. A n'o de bɛ baara la jamana kɔfɛ. N'o ye Yaya Sangare. Tiɲɛ. U bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan. U bɛ yan. Alimami, an bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ na. Naam. A bɛɛ tɔgɔ ye fu. Allahu akbar. Nka n'i ko diɲɛ ye fu ye. Naam. Diɲɛ ye baarakɛyɔrɔ de ye. Nka don dɔ a b'i ko ko ma deli ka sigi nin yɔrɔ in na yan. Siga t'a la. Sangare. Nka an bɛ min kɛ. Naam. Ɲumanya la. O dɔrɔn de ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Alimami Maliki. Naam. N'o ye Maliki kɔrɔba ye. N'i y'o ka tariku lajɛ. N'i y'o ka histoire lajɛ. Naam. I b'a ka jogoba jogoba ye anw ka Maliki sɔla yan. Allahu akbar. Jogoba min bɛ Imam Maliki yɛrɛ la. Naam. N'o bɛ maa siran. O ye sabali de ye. Tiɲɛ, o don, Sangare. Jɔn o jɔn ma sabali. Naam. I t'u don alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar. O de la, Ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ. Ale Ala ka bonya ye. A ka karama ye. Ale Ala ka sebaaya ye. Naam. A ti nasara dɛmɛ. Ayi. A ti mori dɛmɛ. A ti bamanan dɛmɛ, a ti fila dɛmɛ. Naam. Bal Ala ko de, inna Allaha maa sabiruna. Allahu akbar. Sangare. Ni Ala ka bonya in ti kɛ maa si ye. Naam. Fo mɔgɔ min sabali. Allahu akbar. Bawadi. Sabali yɛrɛ ye kuma fila ye. Sabali kɛnɛkan da. Naam. A n'a dogolen. Kɛnɛkan sabali ye jumɛn ye? Tuma min na i tɔɲɔna da sagori i kan. Naam. I y'a fara ka maaya kɛ. Tiɲɛ. A bɛ fɔ o de ma ye sɔmi. Allahu akbar. Ni tiɲɛ tɛ dɛ. Sabali filanan ye jumɛn ye? Naam. Ka sabali ka Ala bato. Ka sabali k'i jogo ɲɛ. Ka sabali ka kɛ laadiri ye. Naam. Ka sabali ka adamadenya kɛ. Ka sabali ka balimaw minɛ. Ka sabali k'u minɛ. Tiɲɛ. Hali ni balima min ye juguya k'i la, ka sabali k'u minɛ. A bɛ fɔ o de ma ye sabali. Allahu akbar. Sangare. Sangare. Parce que muɲu ni sabali bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. Naam. Fɛn kelen tɛ dɛ. Tiɲɛ. U b'a fɔ ko ni muso muɲuna k'a den bi ɲɛ. Bon, kuma dɔ de don min ma faamu. Naam. Ala m'a fɔ ni muso muɲuna den bɛ ɲa ala kɛra m'o fɔ yɛrɛ wa ni muso muɲuna i den bɛ ɲa o tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye ni muso de sabalila a den bɛ ɲɛ bon sabali ni muɲu tɛ kuma kelen ye muɲu kɔrɔ ye jumɛn ye tuma min na ni dɔ ye tɛgɛ da i ɲɛ kan sisan mɔgɔ dɔ y'i bugɔ i girinna k'i kɔfilɛ k'a tigi lajɛ i y'a sɔrɔ sɔrɔdasi don marifa b'a bolo i y'i da de k'i kunkolo suli a bɛ fɔ o de ma ko muɲu i bugɔra i y'i kɔfilɛ i y'a tigi ye a ka se ka bɔ i ta ye se t'i ye kama i y'i da de a bɛ fɔ o de ma ko muɲu mais sabali ye jumɛn ye e y'i kɔfilɛ i y'a sɔrɔ sɔrɔdasi don mais i bɛ se ka kɔrɔti bɔ a la sisan k'a faga i ye kɔrɔti t'u bolo ka yafa a ma a bɛ fɔ o de ma sabali o de la ni muso y'a labɛn sisan k'a bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la izani walima denkunyɔrɔ la ni cɛ ko ka n'i sen ta muso in bɛna a sigi a bɛ taali bɔ a ma mais taali bɔ la a ma kɔrɔtɛ k'a muɲu a sabali la dɛ o ye muɲu jogo de ye sabali ye jumɛn ye o kɔfɛ n'i ko muso in ma ko na tɛ sigi an ka te min dɛ te sigi yɔrɔ in de la i b'a dɔn k'a ma sabali o yɔrɔ la n'a y'i jaabi ni kuma jugu ye i b'a dɔn ko taama in dabilala o ma bɛn a ma mais se t'a ye kama a y'i muɲu fo mɔgɔw ka nin faamu jɔn sabalilen ni jɔn muɲunen kuma kelen tɛ. O tuma Alimami Maliki kɔrɔba jogoba min tun b'a la n'anw ɲɛ b'o la an balimakɛ Maliki la a n'a baden bɛɛ la o de ye sabali ye jɔn o jɔn ma sabali ala t'i fɛ fɛn min ka farin fɛn bɛɛ ye tasuma tɛ yan tasuma mana mɛnɛ ka mɛnɛ a bɛɛ laban bugurijɛ don ni fɛn wulila dɔrɔn a bɛ taa n'a ye i kɔlɔsi kana farinya kana nɔgɔya kojugu kana farinya kojugu kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ nɔgɔ ye kɛ milieu la n'i kɛra cɛmancɛ la i bɛ lafiya sɔrɔ o kɔfɛ Alimami Maliki kɔrɔba nin nana ni diinɛ ye nasiraba de kan Maliki yɛrɛ mansabu malikiya n'i y'a lajɛ dɔrɔn dugawudenya barikatigiya maaɲumanya maabaya ani ala kira yɛrɛ defani tiɲɛ Alimami Maliki y'o kɛ fo ka taa se ɲɛnakili laban ma n'i tɔgɔ dar'o la a b'a yira k'i ka baara de kɛ Alimami Maliki bugara sugu kɔnɔ san 90 ni kɔ k'a bugɔ sugu kɔnɔ ka kurusi bɔ a la k'a tɔ to silipu ye a ma foyi kɛ mɔgɔw la ko ala ta mais ni tɔɔrɔ ye anw dɔ sɔrɔ sisan i bɛ mɔgɔw mankan mɛn hɛ n'a bɛ ala nɔfɛ nin bɛ k'a la wa non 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 n'i bɛ ala nɔfɛ ala mago bɛ a kanuɲɔgɔn na k'a kanuɲɔgɔn tɔɔrɔ ala ye kanuɲɔgɔn tɔɔrɔ masa de ye n'i b'ale fɛ dɔrɔn a bɛ tɔɔrɔ da i kan lajarabi ala ko kuranɛ kɔnɔ aw ti don alijinɛ kɔnɔ abada fo n ye min kɛ fɔlɔ mɔgɔw la fo n k'o ɲɔgɔnna k'a la o tuma n'an seginna kitabuw kɔnɔ mun kɛra fɔlɔ mɔgɔw la dɔw fagara dɔw gɛngɛra dɔw bugara dɔw bilala tasuma na ala ye jarabi min kɛ fɔlɔ mɔgɔw la ko f'o de ka d'a la e bɛ jarabi ninnu dɔn wa bɛɛ n'i ka jarabi dɔn jarabi jugu jarabiw bɛ ala bolo minnu ka gɛlɛn mais jarabi min b'anw ka bi anw bolo sisan n'o kɛra la dɔrɔn i ni ala tɛ mais k'a sɔrɔ ayi ni ala bɛ maa min fɛ a b'i lajɛ de ala yɛrɛ tɔgɔ ko kanuɲɔgɔn tɔɔrɔ n'i b'i muso fɛ i b'i hɛrɛ k'a ye i tɛ sɔn a ka tɔɔrɔ i tɛ sɔn a ka dimi n'i b'i cɛ fɛ muso i b'i hɛrɛ k'i cɛ ye n'i b'i bangebaa fɛ i b'i hɛrɛ k'a ye mais ala ko n'ale ala b'an fɛ ko ale ala b'an tɔɔrɔ k'an degun ko k'an lajɛ n'an b'ale fɛ o tɔɔrɔ n'o degun a bɛ muso jugu d'i ma o bɛ ta don i la k'i ka sabali dɛ o tɔɔrɔ n'o degun a bɛ den jugu d'i ma o bɛ tasuma don i la k'i ka sabali o tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se k'i bɔ falangolo la o bɛ tasuma don i la k'i ka sabali o tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se ka ba d'i ma min t'i faamu fiyewu k'i ka sabali o tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se ka denko gɛlɛya don i la k'i ka sabali tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se k'i den bɛɛ faga ka bɔ i bolo k'i ka sabali tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se k'i yɛrɛ kɛ banabaatɔ ye k'i sigi sen nɛgɛ kɔnɔ k'i ka sabali tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se ka i kɛ fantan ye i tɛ foyi sɔrɔ k'i ka sabali tɔɔrɔ n'o degun a bɛ se ka nafolo d'i ma ka tila k'i kɔnɔ wa k'i ka sabali ala mago bɛ sabali jɔn de la a bɛ fɛn o fɛn na a b'a janto ala la diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn fu ye an bɛ sama ka bɔ a kɔnɔ don dɔ don dɔ an bɛ taa ka mobili ninnu to yan don dɔ an bɛ taa ka so ninnu to yan don dɔ an bɛ taa ka muso ninnu to yan don dɔ i bɛ cɛ wɛrɛ kɛlen ka gɛlɛnso yɛlɛ i ka denbaya kɔnɔ don dɔ n ko cɛ dɔ ni i furumuso b'a da dilan kelen in kan ka yɛlɛ kwa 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 u ɲinɛnen kɔ i kɔ pewu k'i to kaburu kɔnɔ o tuma yanni ka taa an bila o kaburu la ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an jogo ɲa an ka da ala la ka ala minɛ n'an ye ala minɛ ka da ala la ɲinifɛn ye min ye a bɛ sɔrɔ parce que n m'o fɔ a ye siɲɛ caman Mɔgɔ min b'a fɔ ko n dalen bɛ Ala la ani mɔgɔ min dalen bɛ Ala la u tɛ kelen ye. Siga t'a la. Anw ka jamakulu in na yan walima jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan mɔgɔ 100 sara o 100 sara minnu ko k'u dalen bɛ Ala la n'i y'olu lajɛ Ala danayaba yɛrɛ kuma dɔw ma kelen. Ala danaya ma nɔgɔ dɛ. Sisan Ala ko a ka kuranɛ na in tanzurullaha yanzurukum n'o min ɲɛ n bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan man kana lillahi kana lahu. Ala ko ni maa min ye Ala ta kɛ i b'i ta kɛ n'i y'a kɛ ne ye n b'a k'i ye i jɔ. Yala Maliki ka nin so in jɔlen ye k'a bili so bililen est-ce que Maliki ni Usumanu farala ɲɔgɔn kan ka a tɔgɔ de ɲɛmɔgɔkɔrɔ karamɔgɔw wele ka ɲɛmɔgɔkɔrɔ moriw wele k'u ka suratul yaasi siɲɛ 41 kalan an ka saga faga ko walasa suma ka jigin so kɔnɔ tile kana don so kɔnɔ. Ayiwa o ma kɛ. Munna? Parce que ni so bilila tile ti don. An yɛrɛ b'o dɔn o tɛ se mori wele la quoi o tɛ kuranɛkalan ko yɛrɛ. O tuma Ala ko n'i ye n ta kɛ n b'i ta kɛ mais anw yɛrɛ dan t'a la ko n'an ye Ala ta kɛ a b'an ta kɛ kama an filɛ gɛlɛya kɔnɔ. N'o tɛ n'i dan bɛ Ala la Ala ko n'i ye n ta kɛ n b'i ta kɛ e yɛrɛ y'a dɔn sisan n'i ye so toli tile ti don a jukɔrɔ n'i ye so bili tile ti don a jukɔrɔ i dan b'o la mais Ala ko n'i ye nin kɛ n bɛ nin kɛ e dan t'o la. N'an dara Ala la dɔrɔn ɲinifɛn ye min ye diɲɛ na a bɛɛ bi sɔrɔ. Mɔgɔ sago bɛɛ ti sɔrɔ don kelen mais Ala danaya bi jɔn tɛmɛ fɛn bɛɛ la. An ka da Ala la foyi tɛ yen Ala kɔ a bɛɛ bi bɔ yen pewu ka to Ala ye. I bɛna bila sɛgɛrɛ la don min i tɛna foyi y'i ɲɛkɔrɔ. Alimami Aliyu ko ten karamallahu wajahu a ko a ye fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ na k'a dun k'o ye tiɲɛni ye k'o kɛra tiɲɛni ye mais ko a ye min sɔrɔ ko k'o di mɔgɔw ma a ye min sɔrɔ k'o don diinɛ na a ye min sɔrɔ k'o nafakati k'o saraka k'o de bɛ a ka bange kɔnɔ ye k'o de bɛ segin aw ma sini k'o de ye siniɲɛsigi ye. Mais ɲumankɛla ka dɔgɔ dɛ parce que i b'a dɔn ɲumankɛla ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min ye sɔrɔ kɛ gɛlɛya la ka tila k'a di a di yɔrɔ la mais mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ kɛ hali n'i ye ɲuman k'o la Ala kira b'a fɔ ani alimami Maliki kɔrɔba b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka nɔgɔ kɛ ka nɔgɔ sanuya. Fɛn sanuman o de bɛ kɛ ka nɔgɔlen de sanuya. O tuma an k'a dɔn ko an ka nin sigi ninnu balimaya sigiw sindiya sigiw teriya sigiw silamɛya sigiw hɔrɔnya sigiw lahara don sigi minnu bɛ kɛ bɔda ye an bolo o de ye nin sigi ninnu. An k'an janto an yɛrɛ la wa an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔ si tɛna bɔ dugu wɛrɛ ka n'an ka du in dilan n'an yɛrɛ tɛ yan. O tuma Usumani Sɔ a n'a balimaw a n'a faw a n'a dɔgɔw k'u ka ɲɔgɔn minɛ u kana fara. Ni bɛn bɛ yɔrɔ min Ala bɛ yen mais ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a kumana ko Ala a bɛ fu de la. Alimami Maliki kɔrɔba y'o fɔ ko bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko dugawu jaabi tɛ yen ko bɛnbaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko don o don k'a kɔnɔ gannen don. O tuma k'a fɔ Usumani Sɔ ye a n'a balimaw hali bi k'u ka ɲɔgɔn minɛ dusukun ɲumanya la ka ɲɔgɔn minɛ ŋaniya ɲumanya la ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'o kɛra siga foyi t'a la laɲini min b'an bolo du in kɔnɔ yan a bɛ sɔrɔ. Siga t'a la. An danbe kɔrɔlen n'i y'o lajɛ filaya danbe kɔrɔ fulaw dɔnna ni min ye jamana in kɔnɔ yan o ye diinɛ ko de ye. O ye tiɲɛ ye. Komi diɲɛ n'a yɛlɛmana c'est à dire ni jogow tiɲɛna yɛlɛma bɛna fan bɛɛ. O jogo tiɲɛ ye yɛlɛma jugu se bɛɛ ma. N'o tɛ anw ka danbe kɔrɔlen o tun ye diinɛ de ye. Siga t'a la. A n'a y'a sɔrɔla a fa bɛɛ da kelen kun dɛ anw kun bɛ diinɛ ko in kan. Anw kun ma dege hasidiyaba in na. Ɔ sirifiw nana a tɔ da kelen an bolo. N'o tɛ kuranɛ in ka se Mali la yan a sababu ye fulaw ye tariku bɛɛ la. Mais k'a tɔ walawala an bolo ani k'a kɛ bɛɛ jɛfɛn ye sababu sɔrɔ olu la min ye ahalu bɛti ye n'o kɛra somɔgɔw ye. Ɔ nin kɛnɛ in ka yan an ka ɲɛmaaba n'o ye an ka kayidu ye المفضلة المرشد دال الكتاب وسونا يسارز وزا سيدي شريف عثمان مدان حيدرا كان ينغا يمافو ka barka da ka wali ɲuman dɔn n'a mu gɛlɛya Hayidara ni ce waledenw dilanni na k'u bila jogo kan Hayidara ni ce waledenw jɔli la mais n bɛ nin f'i ye siɲɛ caman n'a fɔra ko Hayidara ka kulo bɔ ko Hayidara Hayidara yɛrɛ mago t'o la Hayidara mago bɛ jɔ jogo de la jɔ ka baara la Hayidara mago bɛ baara de la mais kulo bɔ fu ti fɛn ye Hayidara Hayidara fa nana jogo min fɔli kama k'a mankutu cɛ jogo min kama k'a dɔgɔya jogo min kama n'i ko Hayidara n'i t'o jogo kan i n'a ti ɲɔgɔn ye lahara n b'o fɔ a ye siɲɛ caman a b'a janto a jogo la mɔgɔ ye jogo de ye Adamaden mana ko k'i jɛ k'i pari bazin la k'i pari borode la i mana pari diɲɛ fan o fan la n'i jogo man ɲi ani langolo bɛ kan ka taama sugu kɔrɔ a bɛɛ Allahu akbar dofini ye nkalon de ye jɔ y'i jogo de ye a bɛ fɛn o fɛn diɲɛ na a y'a tile ni mɔgɔ y'i tile dɔrɔn i ka fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya wa gɛlɛya o gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan tilenbaliya don ni jɔn y'a tile ka da ala la ɲinifɛn bɛ sɔrɔ alimami Aliyu n'o ye karamɔgɔ wajaw ye n y'a d'i ma a ka tariku la don dɔ la foyi t'a ka so diɲɛ na min kan ka dun a yaalala kɔngɔ b'a la a ye so fa bɛɛ f'u ye alimami Aliyu nana bɔ pɔmuden kelen pe kan komi jiriden ninnu kun ka d'a ye a ye pɔmuden kelen da a y'a ko ko bisimila a bɛna a dunni daminɛ dɔ nan'i jɔ ko fi sabililahi alimami Aliyu bolo yɛrɛla ni pɔmu ye a m'a dun bilen a ye cɛ wele ko na nin minɛ cɛ taara ni pɔmu ye cɛ taalen kɔfɛ Asadulayi Galibi n'o ye Galibi denw ka wara ye ala ye cɛ min bonya k'a ɲɛda bonya n kan b'ale de ma sɔɔni dɔrɔn cɛ bɔra ni pɔmu ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ o bɛ ka yaala yaala o de ye pɔmu feerela dɔ ye pɔmu feere la ka pɔmutigi wele ko na yan dɛ ko pɔmu ye joli joli o ye pɔmu da fɔ a ko aa ko pɔmu ka d'anw ka alimami ba ye min tɔgɔ ye Imamu Aliyu n bɛna pɔmu dɔ san k'o bila ka taa d'a ma o yɔrɔ bɛɛ o cɛ ye pɔmuden 10 san pɔmuden 10 ka silamɛ wɛrɛ wele ko nin pɔmuden 10 in minɛ taa nin di Asadulayi Galibi ma c'est à dire à la minute o minute kelen yɛrɛ kɔnɔ pɔmutigi natɔ ni pɔmu ye silamɛkɛ ye ale ye pɔmuden kelen bɔ pɔmu na k'o bila a kun a tɔ tora den 9 ye a bɛ mana foroko la ka n'a di Asadulayi Galibi ma n'o ye Seydina Ali ye Seydina Ali ye pɔmu minɛ k'a kɔndɛ o yɔrɔ bɛɛ a y'a mana foroko minɛ dɔrɔn a y'a kɔnɛ daminɛ a y'a daminɛ 1 2 5 6 7 8 9 a ko cɛ ma ko hɔn i ka pɔmu na ko ne ko tɛ cɛ ko ko e de ko don a ko ne tɛ k'i filila cɛ ko k'a ko alimami Aliyu Seydina Ali ko yɔrɔ la alimami ko wa ko ne ko don ko ɲanzɔrɔ kelen muru n'i kɔ dɛ ni ne don a bɛ sɔrɔ kelen muru mɛ k'i kɔ dɛ walima kelen kɔni kɛra cogo dɔ la cɛ ko e y'o fɔ mun na a ko sabula ne alimami Aliyu bɔra sisan ka pɔmuden kelen di sisan ala ma ala de tɛ se k'o sara ni 9 ye abada ala ko n'i ye kelen di n b'a sara 10 ne ye kelen di 9 ka segin n'o kɛra o b'a yira ne tɛ walima i filila walima kelen kɔni kɛra cogo dɔ kɔni na walima ala tɛ cɛ ko alimami Aliyu ma o yɔrɔ la aa ko tiɲɛ don ne tun ye kelen bɔ a la a y'o fara a kan mais Ali tilala ka mun kɛ a tilala ka pɔmu bɛɛ di cɛ ma ninnu mago kun tɛ diɲɛ na o ninnu kun bɛ ka ala de ɲini mais ninnu salen kɔfɛ an ye mun sɔrɔ u da mankutu la an ye mun sɔrɔ mɔgɔw ka kuma na olu mankutu tiɲɛna i bɛ ka Makan min fɔ k'o ye silamɛya dugu ye ko alikaba bɛ Makan n'i donna Makan i bɛ don ka bɔ i ti alimami Ali tɔgɔ mɛn i tulo la i b'a fɔ k'u ma tɛmɛ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko ninnu kun bɛ min kan dɛ o de kun ye ala kira ka sira ye n'an ma ninnu mankutu tiɲɛ kira mago bɛ min na o ti tiɲɛ o de la sahaba ɲuman bɛɛ fagara o tuma k'a f'i ɲɛna dɔrɔn jɔn bɛ min kɛ ala ye o dɔrɔn de ye tiɲɛ ye Maliki ye bonyaba k'an ye komi an delila k'a fɔ a ye cogo min na n balimakɛ n'o ye n kɔrɔkɛ Yaya Sangare a ka muso filanan an y'o sɔrɔ a sababu bɛɛ ye Maliki ye anw tɛ an bɔrɔnakaw dɔn an bɛ Maliki de dɔn Maliki de bilala an ɲɛ ka da an na k'a jigi da ala kan k'a jigi da a karamɔgɔ n'a balima ninnu kan ka mɔgɔ ɲini u fɛ k'a d'an ma nɔgɔya bɛɛ kɔnɔ hɛrɛ bɛɛ kɔnɔ o tuma an fana y'an sara silamɛw wɛrɛ la an k'u ka dugawu kɛ ka tila k'a fɔ silamɛw ye fana ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye parce que ɲumankɛla ye baarabakɛla de ye mais ɲumansarala ye cɛbakɔrɔ ye o tuma n ko a ka dugawu kɛ ka tila k'an kɔlɔsi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ parce que n b'a fɔ a ye siɲɛ caman adamadenw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ de ka diɲɛ gɛlɛyaba in dɛmɛ silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ ka ɲɔgɔn se alijinɛ de ma mais kafiriw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛ ka taa jahanama kɔnɔ n'an bɛ jɛ la ni e bɛ fili ne de kan k'e dɛmɛ dɛmɛ ni ne bɛ fili i bɛ n dɛmɛ dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn de dilan dilan ka taa ten fo ka taa saya s'an ma n'o kɛra an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ na mais n'a fɔra ko an b'a ɲini ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ o tuma k'a fɔ vraiment silamɛ ɲuman bɛɛ a bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye k'an dɛmɛ ni hakililaw ye ni min y'an ye fili sira kan Nin ko in na o k'an bilasira parce que jibiriya tɛ jigin an si kan an bɛɛ ye mɔgɔ de ye ɲɛnamaya fana de don o tuma n ye layidu fana d'u ma n ko ni Ala sɔnna an seko ye fɛn o fɛn ye mɔgɔ ye marali la parce que furu ye kabakoba de ye furu daminɛ yɛrɛ tɛ dɛ fo furu laban juguya mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛn la tuma min a bɛ min f'i ɲɛna ani fɛn sɔrɔlen mɔgɔ min bɛ to o kuma kan o cɛ de ka dɔgɔ mais anw ka diinɛ de ko n'i mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn na karisa ta ni alimami Maliki yɛrɛ ka sira kan ko n'i bɛna muso furu n'i ni muso somɔgɔw bɛnna min kan walima n'i ni muso bɛnna min kan ko n'a bɔra o la don o don k'i ka furu tiɲɛna i yɛrɛ fɛ ko ni muso sera ka sigi o kɔfɛ a banna ni muso k'a tɛ sigi ko sariya bɛ muso dɛmɛ k'a furu tiɲɛ an ye kuma min fɔ yan k'a sɔrɔ a muso t'an bolo anw b'o kuma k'an da yɛlɛma an b'a f'u ɲɛna dɔrɔn hali bi u ka dugawu k'an ye ani an ka hakili to ɲɔgɔn na walasa laɲini ye min ye diɲɛ na an bolo an ka se k'o sɔrɔ ka ɲini Ala fɛ Ala ka laɲini nɔgɔya n'an bɔra yen dakuruɲɛ dama dama an bɛn'o fɔ a ye ka bɔ kuranɛ kɔnɔ Mali gɛlɛyara bi diɲɛ gɛlɛyara a bɛɛ ɲɛ b'a la mansabu ko ani taabolo ko o de kɛn bɛ ka Mali silamɛya ko dabila bi pewu n bɛna walanda kunkuru dɔ d'a ma ka bɔ kuranɛ na o bi sigi kɔfɛ n balimakɛ diinɛ ko mankan man ka kɛ bilen fiyewu fo k'i sa dakuruɲɛ fila ka bɔ kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ ye min ye alimamiba naani tɛmɛna Imam Abu Hanifata Imam Maliki Imam Shafiyu Alimami Ahamadu Ibnu Anbalu alimami kelen tɛ ninnu na minnu dara mazabu kelen na mais alimami kelen t'u la minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ hakililaw ma kɛ kelen ye mais u ma ɲɔgɔn sen ta u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ mun na ko sabu ko alimami ninnu bɛɛ mago tun bɛ o dayɔrɔ de la jɔyɔrɔ ɲininakun d'u ye an ma ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ la mais fɛn kumaba bɛ yen n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu o la a dilanna fo mɔgɔ ka nin faamu sisan nin ye Sanba sigilen ye a bɛ yira i la sisan ko Sanba filɛ a bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛɛ y'a ye sini ne y'aw wele n ko yala Sanba ni karamɔgɔ Ali tun bɛ waaju la don min Sanba ka fani kun ye jumɛn ye nin ye ɲininkali nalen ye sisan Maliki bɛna fɔ k'a ka fani kun ye couleur gris ye i n'a fɔ bugurijɛlama Maliki b'o fɔ k'o fɔ k'o pɛrɛ Yaya bɛna fɔ ko kɔlɔsi bilenman de tun b'a bolo nin bɛna fɔ k'a ka sabara kun ye finman ye nin b'a fɔ ko fugula nɛrɛmuguma tun b'a kunkolo la mais non yanni ka taa kɛ ka ɲɔgɔn faa ko sabara bilenman b'a sen la ko fini min bɛ Sanba na i ɲininka o de la ni bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko fini b'a la k'o de ye bugurijɛlama ye sabara ko an man ka ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔnya ye sabara ma fɔ a fɔra ko fani jumɛn b'a la o tuma Ala ka ɲinifɛn ye jumɛn ye o de ye kuranɛ ye Ala kira ka ɲinifɛn ye jumɛn ye o de ye jogo dilanni ye ka Ala bato o tuma ni a tɔgɔ di alimamiba naani bɛɛ taara o sira kan faamu fitinin minnu bɛ yen n'u ma ɲɔgɔn faamu ye u y'a fara ɲɔgɔn ma ye ka maaya kɛ mais anw ko ni bɛɛ ma don an da la bɛɛ k'a fɛ i b'a dɔn yɔrɔ ko tɛ diinɛ ye bilen Imam Maliki ale ka kalanden ye alimami Shafiyu Maliki ye Shafiyu kalan Madinɛ misiri kɔnɔ ka darusu d'a ma Shafiyu ko Maliki ma ko n karamɔgɔ n bɛ fɛ ka taa dɔnni ɲini jamana kɔ kan Maliki bɔra ni Shafiyu a ka misiri kɔnɔ ninnu tɛ hasidi ye komi anw cogoya a taara ni Shafiyu ye Madinɛ bɔlɔw fɛ fo Madinɛ dugu bɔda a ko kalanden ma ko n kalanden n b'i bila yan ka dugawu k'i ye kuma in lamɛn dɛ e ka kalanden b'i ka kalanyɔrɔ la a ko k'a bɛ taa kalanyɔrɔ la yɔrɔ wɛrɛ e ka bɔ k'o bilasira e karamɔgɔba e ka kalanden mun na parce que yɛrɛbonya tɛ Imam Maliki la o bɔra dugu so kɔfɛ Maliki y'i bolo don a kun ka kitabu dɔ bɔ a ko Shafiyu ma ko nin minɛ i ka taa ni nin ye ko ne y'a mɛn ko Ala kira ko n y'o minnu dɔn n'i ye danganiya sɔrɔ ko nin ye tiɲɛ ye n y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ olu bɛ nin kɔnɔ taa ni nin m'i dɛmɛ i jɔ o yɔrɔ la fɔlɔ kitabu sɛbɛnni o don mansin t'u bolo ka sɛbɛnni kɛ bolo de b'a bɛɛ sɛbɛn ɛ ne bolo ka fɛn bɛɛ sɛbɛn n bɛ ka mɔgɔw kalan a la o ne ka kalanden e bɛna bɔ ne ka kalanyɔrɔ ka taa dugu wɛrɛ la ne k'o gafe d'e ma ka taa ni n ka kalandenw k'an sigi fu la yan wa ne bɛ sɔn k'o kɛ mais Maliki yafara k'o de kɛ Shafiyu ko Maliki ma ko an karamɔgɔ foyi tɛ nin kɔnɔ e ma min fɔ an ye i ma foyi fɔ an ye min tɛ ne kunkolo la yan nin bila i bolo yan A ma ban dɛ. Alimami Maliki y'i kɛrɛ jigin fanisiri kun don, laadiri kun don. A ye sanu caman bɔ a kun. C'est-à-dire k'a fɔ Shafi ye ko nin sanu in minɛ. Taa kalan kɛ, i bɛ kalan karamɔgɔ sara. Allahu akbar. Kana sɔn ka kalan fu Shafi ye. Taa nin minɛ i ka karamɔgɔ sara. Ayiwa. Shafi y'i bolo bɔ. A bɛ ka wari minɛ. A bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ. A ko karamɔgɔ Maliki ko ne bɛ nin minɛ parce que ne sera muso furu ye. N bɛ ka taa kalanyɔrɔ la. Wari tɛ sɔrɔ kalanyɔrɔ la. N bɛ nin minɛ k'a mara. Ni n bɔra kalanyɔrɔ la, n bɛna muso furu n'a ye. N'o tɛ ne man ka wari minɛ e bolo. Ne kan k'a d'e ma. Alimami Maliki ko Shafi ma ko nin wari in minɛ i ka taa kalan kɛ. I ka muso furu ko k'o t'i kan, k'o bɛ ne de kan. Allahu akbar. Cɛ ninnu tɛ mansabu kelen ye. Mais o bɛɛ la nin ye nin mankan ye nin ma i ka kalanden. A ko Shafi ma ko e ka Madinɛ du filɛ tan dɛ. I bɛ du jumɛn dɔn? Danbe du, laadiriya du, diinɛ du, hɔrɔnya du. K'i bɛ muso dɔ dɔn ye, k'i bɛ min fɛ, n b'o ɲini k'o bilen ye. Allahu akbar. Shafi ye du yira Maliki la. Shafi taara kalan la. Alimami Maliki wulila ka taa se o du kɔnɔ, ka taa o du mɔgɔ dɔ ɲini furu la Shafi ye, k'a furu siri ni mazabu Malikiya ye. Allahu akbar. Sangare. Ayiwa. Maliki de ye muso ɲini Shafi ye, k'a furu siri ni mazabu Malikiya yɛrɛ k'a bila Shafi ye. Shafi taara kalan na, kalan banna, a nana a y'o muso minɛ. O muso minɛnen, kuma in lamɛn dɛ, n bɛna Shafi faga ka sin ka tɛmɛ ni baara ye. Shafi fagalen kɔ, yanni Maliki salen kɔ, Shafi ko a ka geribuw ma ko ale Shafi m'a kanu ko ka muso fila furu, ko parce que k'a m'a kanu ka muso fara a karamɔgɔ ka muso dilen kan. N karamɔgɔ salen kɔ, dɔ kana na, muso dɔ kana na n karamɔgɔ ka muso dilen tɔɲɔ n kun. Karamɔgɔ salen kɔ lahara, n kana na jɔ baara la ni n karamɔgɔ. Ko ninnu mago tun bɛ Ala la. Ninnu ta kun tɛ diɲɛ ɲini ye koyi. Ninnu ta kun tɛ hasidiya ye. Ninnu mago tun b'u kaburu la. Maliki sara, Shafi tora o cogo la. Nka mun nana kɛ sisan? Shafi fagacogo lajɛ. Shafi fagali kitabu minnu y'a fɔ, kuma fila b'a kɔnɔ. A kuma fila bɛɛ ye kuma suli ye an ka diinɛ ye. Kuma fɔlɔ, ko Shafi ko ko sirifiw wasara, ko Ala yɛrɛ bɛ sɔli sirifiw mɔkɛ kan, ko Ala yɛrɛ ye sirifiw ɲɛfɔ, ko Ala ye sirifiw ka bonya fɔ n'o ye ahalubetiw ye, ko sirifiw ka n'u kɔfilɛ mɔgɔnin la. A ye sirifiw mankutuli min kɛ, k'o ma diya jamana diinɛ ɲɛmɔgɔ ye, selilaw ɲɛmɔgɔ ye, k'o de ye fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔw bila ka Shafi faga. A ye sirifiw mankutuli min kɛ, k'o ma diya jamanatigi ye. Jamanatigi tɛ président dama ye dɛ, olu ta royaume de, olu bɛ mɔgɔw seli o kɔfɛ jamanatigi don. Ɔ k'o ye mɔgɔw bila ko k'a faga. Ni nin kɛra tiɲɛ ye, nin ye lebu de ye. Ala kira kuranɛ ko kira ka kiraya sara, k'o de ye kira somɔgɔw dɔnni. Mais ni mɔgɔ min ye kira somɔgɔw valeur fɔ, n'i minɛna k'i faga o la, dɔ fɛ mɔgɔ min bɛ seli, i b'a dɔn k'o ye lebu ye an ka diinɛ tɔgɔ la. O to yen. Filanan min b'o kɔfɛ, n'i y'o lamɛn dɔrɔn i bɛna dɔn ko an tɛ foyi la bi nkalon kɔ. Nin Shafi ye ko don dɔ la, a n'a ka kalandenw sigilen bɛ, u bɛ ka darusu di ɲɔgɔn ma ka bɔ kuranɛ kɔnɔ. U tor'o la tuma min na, ko Shafi balila ka jama ye, u bɛ ka girin, ko Shafi y'u kɔfilɛ, k'a kɛra di, k'u ko Shafi ma ko nin ye Alimami Maliki ka forokɛ kɔrɔ dɔ de ye, ko mɔgɔ si kana maga a la n'i ma seliji ta. Kalanden bɛɛ bɛ kan ka seliji ta ka n'i tɛgɛ maga Maliki ka forokɛ kɔrɔ la. Ko Shafi y'u sigi k'i kunkolo suli, ko Shafi ma seliji ta, a ma maga forokiya yɛrɛ la. O kɛra min kɛ, u ye Shafiw ɲininka k'a kɛra di, ko Shafi ko k'ale ti maga fani in na. U y'a ɲininka ko munna fana, a ko sabula ko Alimami Maliki mago bɛ min na, k'o tɛ nin fani in na, k'o b'ale Shafiw dusukun de la. Ale ti maga fani in na, ko n karamɔgɔ Maliki mago bɛ min na, k'o b'ale dusukun de la. Mais o kɛra min kɛ, jamakulu dɔ nana Shafi faga. Olu jamakulu ninnu ko k'olu ye Maliki ka kalandenw de ye, ko Shafi tɛ Maliki fɛ, Shafi tɛ Maliki fɛ, ko Maliki jugu don, k'a ye Maliki janfa. Shafi fagara tan de bilahi. Bon, nin kuma fila bɛɛ ye lebu de ye. Nin si tɛ diinɛ ma tɔgɔ duman ye. Nin bɛɛ bɛ hasidiya de kofɔ ani sɛtanɛ ka fanga politiki sira la. N bɛ fɛ ka mun fɔ? Alimami Ahamadu ibn Hanbal, ale ko hamina ko si ma ale sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min gɛlɛyara n'a ma t'i ko k'i jɛ k'i pari, n'a bann'o la k'a bi seliji ta ko ka na Alimami Shafiyu kaburu la ka na kuma Ala fɛ. Nka An balima minnu ko kaburu yazura ye haramu ye o bɛ kan k'a yira de k'olu bɛ alimami abu a tɔgɔ di alimami Ahamadu ibn Anbaru ka sira de kan. I bɛ sin ka ye ten ko siyɛtanɛ fanga sira mɔgɔw la. Ala kira ka bana laban ye kira minɛ Bakiya kaburu dɔ de la. A kun taara su don wa? A kun taara su de lajɛ. Su lajɛli mɔgɔ waaju. A bɛ mɔgɔ bilasira. O to yen. Mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na kuranɛ kɔnɔ sisan. Ne bɛ mazabu dɔ la, ni bɛ dɔ la, ni bɛ dɔ la. An bɛɛ ko ni maa min tɛ ne ta la k'o bɛ jahanama kɔnɔ. Mais kuranɛ yɛrɛ ye mazabu min fɔ, c'est kuran. N'i t'o kan k'i bɛ jahanama kɔnɔ, n bɛn'o de fɔ aw ye su ye. A baara ci kelen kelen. A bɛ kuranɛ kɔnɔ wa a bɛɛ b'a dɔn. Nka n bɛna mɔgɔw de kɔrɔ k'a jira parce que waajuli yɛrɛ i bɛ min dɔn ka kɔrɔ dɛ ko k'i hakili jigin o la. Bada uzubillahi mina shaitani rajim. Ala ko wal asr. Ina lisan la fi qusin ila lazina amanu wa amilu salihatin wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Ayiwa sangare diinɛ mazabu bɛɛ bi yan. Siga t'a la. O tuma bi k'a yir'i la n balimakɛ n balimamuso mɔgɔ o mɔgɔ ka mazabu n'i ka seko ani ka tɔrika n'a tɛ nin sira in kan ne ko a bɛ jahanama kɔnɔ i mana kɛ mazabu fɛn o fɛn. Allahu akbar. Ala ko cogo di? Bisimilahi rahmani rahim. Ne y'a daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Wal asri. Ne Ala kalenna n ka waati la. Dɔw ko lazara. Ko diɲɛ laban ye lazara ye. Diɲɛ daminɛ ye sɔgɔmada. Diɲɛ cɛmancɛ tilegan. Diɲɛ ban ma k'o ye lazara ye. Ko Ala kan bɛ o de ma. Dɔw ko non k'o tɛ. Ko seli yɛrɛ lazara ko don. Ne mago tɛ waati précision la. N mago bɛ Ala ka kalenkan la. A bɛna mun fɔ? Ko ne Ala kalenna n ka waati la. Ko bɔnɛ bɛ mɔgɔ bɛɛ ye. Bɔnɛ. I bɛ bɔnɛ kɔrɔ dɔn wa? Bɔnɛ yɛrɛ de y'a kuma nɔgɔma n'o tɛ kuma in kɔrɔ de ye ko mɔgɔ bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Bɛɛ parce que bɔnɛ kɔrɔ k'i tɛna nin yɔrɔ sɔrɔ i ka baara la. Bɔnɛ kɔrɔ i tɛna récompenser. Bɔnɛ kɔrɔ n'i tilara fu don. Bɔnɛ kɔrɔ ye sara t'i ye. Bɔnɛ kɔrɔ ye i bɛ fu de la. Bɔnɛ yɛrɛ de kɔrɔ ye k'i bɛ jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Bɔnɛ si tɛ jahanama bɔ. Ko mɔgɔ bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Ala mɔgɔ bɛɛ. Hali ne wajulikɛla Ala ko bɛɛ. Hali n'aw minɛla Ala ko bɛɛ de koyi. Ala ma i ka kiraw dun ne m'a fɔ dɛ Ala ko fili kuran ko bɛɛ. Allahu akbar. Ala sɔrɔla k'o fɔ. O bannen kɔ a nana fɔ ila lezina. Ila lezina fɔlen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Ala nɔfɛ tiɲɛ na ni nafigi ye. A bɛɛ lafiyara. Ko fo n'a kɛra mɔgɔ ye. Fo n'a kɛra mɔgɔ fara dɔrɔn u lafiyara. Ni dɔ nana jɔ yan sisan ko a bɛɛ kafiri. An bɛɛ b'a filɛ. N'a ko fo n'a kɛra n'o fɔra dɔrɔn silamɛ yɛrɛ yɛrɛ min bɛ yan a bɛɛ bɛ lafiya. Parce que b'a dɔn i bɛna fɔ o. Ala ko ila lezina ko fo n'a kɛra mɔgɔ de ye. Amanu wamilu solihatin. Sangare. Ayiwa. An t'an jɔ yan fɔlɔ wa? Amanu ko mɔgɔ minnu dalen don Ala la. Wamilu solihatin mɔgɔ minnu dalen don Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. Jɔ. Ka da Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. Parce que ko mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ mɔgɔ tɛ se ka siran Ala ɲɛ f'i ka da Ala la. Ko mɔgɔ minnu dara Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. O ye pied saba de ye minnu bɛ kisi minnu tɛ balawu ni bɔnɛ na. O ye pied saba ye. Diinɛ yɛrɛ bɛna f'i ye sisan k'a ban. Mɔgɔ minnu dara Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ. An ka walanda daminɛna de ko Ala danaya. N'o t'i la dɔrɔn i tɛ foyi ye. Ala ko sira fɛ. Ni jɔn dara la ko Ala bɛ yen. I bɛ da la ko mɛlɛkɛ minnu b'i kɛrɛ la jurumu ni baraji sɛbɛn la. K'u bɛ yen. N'i y'a dɔn k'u bɛ yen yanni ka janfa ni namara labɛn i b'a dɔn ko mɛlɛkɛ b'i kɛrɛ la. Ni bilahi ni zon bɛ fɛ ka sonyali kɛ ne ye polisi jɔlen ye a bɛ sonyali dabila fɔlɔ. Munna parce que polisi y'a ka dalilu ye. Mais Ala ko mɛlɛkɛ polisi zaban de y'a ta polisiw b'i kɛrɛ la ni gendarmew b'i kɛrɛ la. O bɛɛ la e ye janfa labɛn ka binkanni labɛn ka mɔgɔ faga labɛn. O b'a yira ko Ala danaya de t'i. Allahu akbar. Amanu wa amilu solihatin. O saba ye. N bɛna tɛmɛ ni diinɛ tɔ ye. Wa tawasaw bil haqq. U bɛ tiɲɛ kan. U bɛ mɔgɔw yamaruya ni tiɲɛ ye. Allahu akbar. Parce que ko ka yamaru kɛ ni tiɲɛ ye. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ yamaruya ni tiɲɛ ye k'i to nkalon kan. Ko mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kan a bɛ mɔgɔ wele ka na tiɲɛ ma. N'i y'o fila fara saba kan duuru ka da Ala la ka siran Ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka kɛ tiɲɛ kan ka mɔgɔw bila tiɲɛ kan. Duuru ma ban fɔlɔ dɛ n bɛ taa ɲɛfɛ. Wa tawasaw bil sabri. Allahu akbar. A ye sabali. A ka mɔgɔw bila sabali kan. Tiɲɛ. Parce que Ala de ko ko bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ ko fo nin jɔnmɔkulu 7. Ayiwa. A ye sabali. A ka mɔgɔw bila sabali kan. Tiɲɛ. N ye sabali f'i ye n wuli yɔrɔ la. N ko sabali ye ka sabali i tɔɲɔnen kɔ. Ka sabali se b'i ye tuma min na i tɔɲɔna i bɛ se k'i ta sara k'o dabila. A bɛ fɔ o ma sabali. Tiɲɛ. Walima ka a tɔgɔ de ka Ala bato. Sabali seli. Sabali sun. Sabali jagadi. Sabali hiji kɛ ni se b'i ye. Sabali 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 Ala bato. Sabali Ala la bato o de ye sabali yɛrɛ ye. Siga t'a la. O tuma Ala filɛ ka nin fɔ sisan. Ayiwa. Bon an minnu nana an sigi waajuli la. Ne ye nin mansabu in de ye. Ni maa min don mansabu la i bɛ jahanama kɔnɔ. E ka mansabu tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ. A tɛ yen. N'i ko sisan anw minnu bɛ n'an bɛ siraw fɛ ka taa. Anw b'a dɔn tigitigi ahalu beyti bɛɛ ye fakelen a bɛɛ ba kelen. Siga t'a la. N'o ye sirifiw ye. O don. An tɛ don u ka so k'u fara. Ayi. O nafigiya daminɛtɔ ye. Mais an k'a dɔn dɔrɔn n tugura ahalu beyti dɔ kɔ. N'i banna dɔ la i bɛ min kɔ i n'o yɛrɛ tɛ. Siga foyi t'a la. Sangare. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye diɲɛ na k'a ko ko a bɛ yanni a bɛ Ayidara fɛ. K'a tɛ Sɛki Amala fɛ. Ani Ayidara tɛ ɲɔgɔn ye. Siga t'a la. Sangare. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a bɛ Amala fɛ k'a tɛ Tijani fɛ ani Tijani tɛ ɲɔgɔn ye. Siga foyi t'a la. Wa ni Amala tɛ ɲɔgɔn ye. Siga t'a la. Ni mɔgɔ min ko k'a bɛ Amala fɛ walima k'a bɛ Tijani fɛ mais k'a tɛ Seko Bukadari fɛ a n'olu si tɛ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ. Fo an k'a dɔn ko ninnu ye du kelen ŋaniya kelen taabolo kelen taasira kelen. Siga t'a la. N'i ko sisan ko tɔrika Tijaniya. Tijani nana ka na kurakurayali de kɛ jogo la k'an dɛmɛ. Walahi. Mais o tɛ diinɛ taasira yɛrɛ tɛ o. N'a faamuna o. Mais ni maa min m'a faamu a b'a fɔ ko diinɛ taabolo ye Tijaniya dɔn. Non non Tijaniya kadiriya tɛ diinɛ taabolo ye. Ala ko an ka seli ko an ka sun an ka jaga di an ka hiji kɛ. Jɔnni ala le mun na k'a bɛ mun kɛ a b'an gɛrɛ Ala la k'an jogo sanuya ka Ala yafa an ma ka Ala jama k'an gɛrɛ Ala la. N'an y'o bɛɛ kɛ n'o ma fɛn bɔ a la o tuma Tijaniya nana dɔ fara a kan. Walahi. Kadiriya nana dɔ fara a kan. Nin bɛɛ kun ye ka gɛrɛ Ala la. Siga t'a la. N'o tɛ u bɛɛ mana don kelen o Ala ko k'an ka an ka tawhidu kɛ ka da Ala la. Ala danaya kuma fɔra Ala fɛ. Ka mɛn k'a sɔrɔ seli tɛ yen sun tɛ yen. Tiɲɛ. Mais o bɛɛ la Ala danaya kɔfɛ jogo man ɲi. A ye seli di k'an k'o kɛ. Walahi. N'an selila ko seli b'an gɛrɛ Ala la. Seli b'an surunya Ala la. Seli b'an jogo ɲɛ. Ko seli bi an ɲɛda nɔrɔ k'an kaburu fɛrɛ. Seli bi jɔ jogo ɲɛ k'i bɔ kɔngɔ ni haramu bɛɛ la. Allahu akbar. Mais seli fɔra an y'a kɛ o bɛɛ la jogo ma dilan ka ban. Tiɲɛ. A ko bon a ye sun don dɛ. N'an ma sun kɛ a tɛna hinɛ mɔgɔw la. An ye sun kɛ. Hinɛ ma dafa min kɛ. Ala ko nin tɛ baasi ye. Komi an bɛ ka feere de kɛ. An bɛ foro de kɔnɔ. An mago tɛ foyi la wari ɲini kama. O tuma an ka jaga de dɛ. I bɛ butigi min kɔnɔ jaga bɔ. I bɛ foro min na jaga bɔ. I bɛ wari min sɔrɔ jaga bɔ. Nin bɛɛ kun ye an ka se ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye. O bɛɛ la kun a ma ban min kɛ Ala ko wa k'a ma ban dɛ. Ko adamaden ne bɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Aw tɛ don foyi la abada f'a k'a dɔn ko ko in bannen don. O tuma a ye taa hiji la. A ka taa jamakulu ye farafin ni farajɛ. A ka diɲɛ bɛɛ ye a k'a dɔn ko hali n'aw bɔra diinɛ na cɛw bɛ diinɛ na minnu tilalen don. O bɛɛ kɔfɛ a ma ɲa min kɛ Ala kira taatɔ ko aliwulamaw warasatul anbiya ye. Dɔnnibaw aw ye nabi ɲumanw jɛntaba ye yan. A kana an sigi bilen. A ye wuli a ka kuranɛ ɲɛfɔ. A ye wajuli kɛ pour que mɔgɔw ka kana kana Ala ma. Wajuli kɛra mɔgɔw ma kana kana Ala ma. O tuma Seko Bukadari nana fɔ ko an ka dɔ fara a kan dɛ an ka asagifurulayi kɛ k'Ala yafa deli. O kɔfɛ an ka asubunalahu wa ni'mal wakilu kɛ ko k'an wakili kɛ Ala ye. O kɔfɛ la ilaha illallahul malikul hakul mubin an k'o wurudi n'o ye tawhidu fɔcogo ɲuman ye. O kɔfɛ fana an ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ 100 ko ne ye nin 600 kɛ don o don sɔgɔma wula fɛ ko a bɛ don an ni jurumu cɛ. Tuma min na i kan ka denni wele jɛnɛya kama ko k'i to asagifurulayi la i b'i jɔ i ka tila fɔlɔ n'i tilala o limaniya nɔrɔ b'i la tuma min na ni denni gɛrɛl'i la i b'i jɛ denni kɔ. Ninnu ka wurudi mana foyi kama k'an gɛrɛ Ala la kɔ. Mais ni mɔgɔ min y'i sigi n'i y'o minɛ ka ban k'i kisira i ni fa bɛɛ kisira i ni bɔra maa 70 fɛn o fɛn ka di a y'a bɛɛ kɛ. Bukadari m'o fɔ mɔgɔ si. O to yen. O kɔfɛ Tijani nana. Ala ti maa si bonya f'i ka dɔ bonya. Sɔmɔ Tijani yɛrɛ de ye kadiriya Bukadari ka kalanden de ye. Allahu akbar. Mais n'i ye nin fɔ dɔrɔn a Tijani mɔgɔ dɔw bɛ kɛ ko mun k'i faga de. Ninnu tɛ hasidi ye mɔgɔ si tɛ bonya Ala fɛ f'i ka dɔ bonya. Kira si tɛ yen k'a y'i ka bonya sɔrɔ f'a ka kira tɛmɛ ne bonya. Ala kira yɛrɛ ye kira bɛɛ ka bonya fɔ kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ yɛrɛ ye kiraw ka valeur fɔ kira ye ka sɔrɔ ka kira bonya. O tuma Bukadari taalen kɔfɛ Sɔmɔ Tijani nalen Ayinamadi ka bɔ Alizeri yanni ka na sigi Marɔku gɛlɛya ni ɲani ni tɔɔrɔ kama o tugura Bukadari kɔ. Ala sɔrɔla k'a ka bonya d'a ma n'o titiri Tijaniya ye. Asafurulayi kelen la ilaha illallah ani sɔli n'o ye salatul fati ye. Kun wɛrɛ foyi t'a la kira mankutu ni kira valeur ani an ka se ka gɛrɛ Ala la jogo ka dilan. Sɛki Ahamadu Amawula nana kun kana tugu Tijani kɔ. O fana y'a ka wurudi sɔrɔ n'o ye Tijaniya kelen ye. An karamɔgɔ Hayidara nana ka na sirife bɛɛ ɲɛfɔ ka seko bɛɛ ɲɛfɔ ka tɔrika bɛɛ ɲɛfɔ. Hayidara ka wajuli kɔrɔw la anw kun tɛ foyi dɔn o la tɔrika ɲɛfɔ kɔ. Ka karamɔgɔ ninnu bonya seko minnu mankutu tiɲɛna u mankutu yira mɔgɔw la. An y'u bɛɛ dɔn ka tugu u bɛɛ kɔ min kɛ. Ala sɔrɔla k'a ka bonya d'a ma k'a bila nin chaise in kan. Ɔ n'i mago bɛ bonya la dɔrɔn i bɛ dɔ bonya hasidi ta tiɲɛna diɲɛ ni lahara. O tuma diinɛ Mali bɛɛ i ti karamɔgɔ fila ye ko dɔ ko jɛnɛya ka ɲi ko dɔ ko jɛnɛya man ɲi. Mais jɛnɛya ma dabila fa si fɛ. Mali bɛɛ i ti karamɔgɔ fila ye ɲɔgɔn saba la ko sonyani man ɲi ko sonyani ka ɲi. Bɛɛ ko sonyani man ɲi mais si ma sonyani dabila. Bon o tuma kumaba yɛrɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ an ma kɛlɛ o la. Mais min tɛ foyi kɔnɔ an ka ɲɔgɔn fa yɔrɔ y'o ye. E k'a filɛ bilen ko kira cili ye hɛrɛ ye. Mais kira bɛ se ka tulo bɔ ni fɛn jumɛn ye ko mɔgɔw tɛ hɛrɛ sɔrɔ o la. O kɔrɔ b'a jira ko kira yɛrɛ maa man ka tugu a kɔ. N'a fɔra ko e donni ya sisan k'o ye hɛrɛ ye. Mais e ma foyi fɔ yan min bɛ se ka hɛrɛ s'an ma. E man ka lamɛn yɛrɛ. Arajo kɛ ko kira cili ye hɛrɛ ye. Kira ye mun fɔ? An ka fara janfa la sonyani dabila namara dabila bingali dabila bangebaa kana da sago den kan den kana kɛ dangaden ye muso ye janto cɛ la cɛ kɛ laadiri ye mais n k'o de ye hɛrɛ an kan kira sara n'o kuma de ye ni maa min y'o bila dun ko ala kira ko wajuli yɛrɛ banna pewu Mamadu ko n'i bɛ don ɲɛgɛn na i b'a fɔ Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith mais nin bɛ mun ɲɛ an ye yɛrɛ o to yen. Ala kira ko a y'a bonbonsi bila n'i bonbonsi di i bɛ jahanama kɔnɔ bonbonsi de kan ka bila bonbonsi bilali bɛ mun se an ka maaya ma bonbonsi dili bɛ mun ɲɛ an ye bonbonsi to yen. Ala kira ko an k'an kana kunsigi bila an k'an kunkolo ji kuma bɛɛ kunkolo bilali ni kunkolo dili bɛ mun ɲɛ diinɛ ye fɛn minnu tɛ foyi ɲɛ diinɛ fan si la an bɛ taa ɲɔgɔn f'a ye mais balimaya cɛ de don sinjiya dabila la. Muso b'i furu sa ka bɔ cɛ kun nkalon kan bɛɛ ɲɛna faamaw bɛ tila k'o dɛmɛ kun nkalon kan an bɛɛ ɲɛna kuma kɛnɛ nin si la an bɛna an bala ko manamana ko ni batara ko ni kunnako la sɛtanɛ kɔrɔ ka gɛlɛn dɛ a kɛn bɛ k'an hakili talo talo k'an bila ko fitinin kɛlɛ la pour que koba minnu bɛ yen n'an y'o minɛ ale bɛ bin an ka se ka ɲinɛ o kɔ o tuma k'a fɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ kɔnɔ diinɛ ko kɛlɛ tɛ yen dɛ an ka jamana in kɔnɔ fɛn min bɛ Mali la o de ye kɔngɔ ye ani baarakɛbaliya. Anw ka diinɛ delila min na Mali la yan o ye n'i ye tabati ya da dɔ ka ban k'i kunkolo meleke kana baara kɛ bilen bon ala kira dun ye baara kɛ fo k'a ni tigɛ kira yɛrɛ ye a ka muso sɔrɔ k'a to baaradenya de la mais anw ka karamɔgɔw maa o maa ye dɔɔnin kalan anw fɛ o tɛ fɛ ka baara kɛ ɔ n'i ma baara kɛ i na haramu dun i na wulu dun o tuma o moriya baarakɛbaliya min sigi bɛ ko moriya o bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma so kɔnɔ ni kɔngɔ kana la o to yen. O baarakɛbaliya min bɛ wajuli la c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a bɛ balo a da la sira a tigi ɲɛ parce que kɔngɔ tɛ se k'a faga o a fɛn o fɛn ka d'a ye a b'o fɔ hali n'a b'a f'i ye ala ye a b'o kɛ pour que kɔngɔ kana faga kɔni mais ni mɔgɔ de kan ka balo tɛgɛ la ala ma tɛgɛ don mɔgɔ la gansan o tɛgɛ donn'i la de i ka baara kɛ ka se ka jɔ i yɛrɛ la ni maa b'i dɛmɛ ni malo ye ni ɲɔ ye o k'a sɔrɔ dɔ b'i ka so a tɛ min sɔrɔ cogo dɔn ala kira ɲininkara sahabaw fɛ ko dumuni duman ye jumɛn ye kira ko ko maa wɔsi. Mais n'i y'an ka wajibiw ɲininka ko dumuni duman ye jumɛn ye n'u m'a f'i ye ko firiti ni sɛ b'a ye mais firiti ni sɛ n'o ka di n'a y'o dun bi ka t'e bo kɛ kaso la a ka di ya mais i ka to nɔgɔlan kelen dun i ka i da i muso kɔrɔ ka tɛmɛ ka i se siyɛnɛ ka nkalon tigɛ o ma fisa ye ya i k'i da i muso kɔrɔ ka nkalon tigɛ tigɛ o ma fisa mais n'i ye sɛ ni makɔrɔni dun sisan ani firiti ni logo dun ka taa tɔ kɛ pala kɔnɔ fo yen fɛ hɛrɛ bɛ min. O tuma an k'a dɔn dɔrɔn an k'an yɛrɛ lafiya an k'an dusukun ɲa jɔn y'i dusukun de ye jɔn ŋaniya bɛ min s'i ma foyi t'o s'i ma jɔn dusukun bɛ min s'i ma juguman na foyi tɛ se k'o k'i la dusukun jugutigi ala mago t'i la i ka ɲinifɛn tɛ sɔrɔ wa mɔgɔ o mɔgɔ tɛ jɔn fɛ ala t'i fɛ o kɔfɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔ o mɔgɔ tɛ yafa mɔgɔw ma ala tɛ yafa i ma. Anw yɛrɛ kun ko k'an bɛ dɔɔnin fɔ a dɔɔnin fɔ taara kɛ fɛn y'an bolo ayi n ko mɛ n y'a fɔ sama ye n k'a ka wari fɔ i yɛrɛ taara ka taa kɛ fɛn ye o tuma kuma bɛ laban min kan dɔrɔn o de ye vraiment an ka an dusukun ɲɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an hakili to an yɛrɛ danbe kɔrɔ la yanni diinɛ ka se an ka jamana in kɔnɔ yan Mali tun ye jamana ye danbe tun bɛ yan laadiriya tun bɛ yan hɔrɔnya tun bɛ yan furu sira minnu filɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ anw m'a don an bɛ bɔ a kalama an mɔkɛw de y'a don u kafirilama o furu siraw de filɛ ka diɲɛ dilan an bolo bi sinankunya m'an fɛ yan bi An bɛ tulo kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali sinankunya min bɛ Mali la a tɛ diɲɛ yɔrɔ si kelen. An ka sinankunya yɛrɛ kɛra kɛcogo la a dilanna dilancogo fɛ. I b'a dɔn k'u y'a dilan hali n'u tun bɛ gulɔ min u y'a dilan o sulenkun dɛ. U ye sinankunya dilan jamu si tɛ Mali la min sinankun tɛ Mali kɔnɔ yan. O to yen. Ka tila ka sinankunya sama ka na bɔ jamu bɛɛ la ka na tila ka na kɛ kun siyako ye ka bɔ siya bɛɛ la. Ka na kɛ kabila ye ka na du kɔnɔ fo ka na bɔn kelen kɔnɔ kun. A bɛ fɔ sisan misali la ko fulaw ni numu k'olu ye sinankun ye. Numu qualité ka ca fula yɛrɛ qualité ka ca. N'an bɔr'o la kun fulaw yɛrɛ dama na kun ka na sinankunya dilan ye kun. I y'a ye kunkolo nin bɛɛ kun ye ni dɔ filila an ka se k'o jogo fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye. Ni dɔ bɛ sira jugu fɛ an ka se k'o bila sira ɲuman kan k'a sɔrɔ a ma fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ka tila ka bɔ yen kun ka na sinankunya bila. N'o ye kulonkɛ fasugu dɔ bila kun ko nimɔgɔniya. Muso furulen kɔrɔkɛ fɛ dɔgɔnin b'a fɔ ko nimɔgɔnin. O tuma olu nana kɛ kulonkɛ o bɛɛ kun ye fɔɲɔgɔnkɔ kana du kɔnɔ. Mais nin bɛɛ kɛra bamanan gulɔminna fɛ. A bɛ ka gulɔ min fo k'a lagalaga. Olu de sera ka ninnu sigi sigi ɲɔgɔn kan. Anw ye kuranɛ kalan k'o dɔn ka taa Makan k'an wolo meleke ka misiri cɛya. Balimaya dabilala sisan anw tile la. Sinji tigɛra anw tile la. Laadiriya jɔra anw tile la. Furu jɔra anw tile la. Hɔrɔnya jɔra anw tile la. Laadiriya jɔra anw tile la. Mais n'i y'an ka misiri welela mankan mɛn i b'a fɔ i bɛ don a kɔnɔ sisan. Mais fɔlɔ misiri welela ka Alahu akibaru kun fɔcogo man ɲi. Mais danbe kun b'o la. E ma fɔlɔ moriw ka moriya ye. U bɛ hali n'i kun ye fɔlɔ mori ɲini a ko nin bɛ sɛbɛn cogo di a b'a fɔ he ko a kɛ kɛmɛ tara ta kɛ bo kɛmɛ tara i b'a to a kɛ ten. Parce que n'i ko ale k'a kalan a tɛ se k'a kalan yɛrɛ. Sɛbɛnni dɔw yɛrɛ bɛ yen bi la a b'a sɛbɛn n'i ko tomi in bɛ sanfɛ a bɛ duguma a b'a fɔ ko aa i ɲɛ la cogo min na a k'o cogo la. Wa n'i y'a kɛ ten a bɛ ɲa. Mais sisan denmisɛnninw nɛ jara. Arabukan mɛnna loka dɔnna balaka dɔnna a sakulu cogo n'a kɛcogo bɛɛ dɔnna. Mais barika bɔra fɛn bɛɛ la parce que an ye Ala bila ka danbe bila. Sangare. O tuma an ka hakili to an yɛrɛ la ni diɲɛ jogo tiɲɛna n'i yɛrɛ y'a faamu ko jogo tiɲɛna n'i yɛlɛma dɔɔni i bɛ hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ. Ala ka hɛrɛ dɔɔni k'an ye. Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya. Ala kan'a malo. Du in Ala k'a jɔ. Du in Ala kan'a ci. Mɔgɔ minnu n'an bɛ wele jaabi Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka sigiw diya an na. Ala ka musow karaba cɛw ye ka cɛw kɛ laadiri ye. Ka dɔnnibaw kariya ka bɔ faamaw bolo ta kun ka faamaw kɛ ɲuman ye ka jamana gɛlɛya wuli ka jamana tɔɔrɔ wuli. An karamɔgɔ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ala ka hɛrɛ kɛ Mali bɛɛ ye ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye. Ala kan'an dɛsɛ. An ka taabaa silamɛ su Ala ka saya kuma lafiya ye ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ala kira ba kama maa ɲuman bɛɛ kama sɔli ala rasul. O la an ka usazu min donna an bɛ fɛ o ka dugawu kɛ. Usazu cɛkɔrɔba an fɛ ka dugawu k'an ye ni Ala ka diɲɛ komi i nana an sɔrɔ baro kɔnɔ i bɛ dugawu k'an ye Ala sago i sago. وجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك بسر القرآن وببركة القرآن وبفضل القرآن وبمعزل القرآن وبما سر القرآن يا شريع يا قريب يا مجيب أسألك أن تفتح لنا أبواب الأرزاق وتجعل لي خير الدنيا والآخرة إنك كل إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Karamɔgɔ ba ye denmisɛnnin ma wa Ala de y'o k'i ye dɛ. N ko mori tɔw bi moriya kɛ ka tila ka sekoya jala sɔrɔ ka tila ka kutubuya jala sɔrɔ ka walijuya jala sɔrɔ Ali Sangare mun kɛ. E kɛra mumini ye i denmisɛnnin ma ka tila ka kɛ kutubu ye. Ka Kabi denmisɛnnama.